Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ana bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waliɲumandɔn nka cɛ taara a nana Bouakari Sidiki Bouakari Fin Allah Allah yawo ni Ala dangani kɛ ma gangare de yafa ma nka cɛ ɲɛnafin de kun bɛ na sa Ala ni ce ɲɛnafin ka ni minɛ Ala ni ce Bouakari Sidiki Ala ni ce jaja maakolo don bɛɛ wallahi maakolo don bɛɛ terikɛ n tɛ tiɲɛ f'i ye wallahi I ɲɛnafin ye minɛ I pasala cogo min fo kɛ n yɛrɛ pasa ten tɔ kɛra n barabɔ ye sa avec n barabɔ na di wallahi o tɛ Allah Bouakari Ala danga jira amin Ala danga na ni ɲuman ye amin ya rabbi Ala dangi ɲuman bɔ ya rabbi Ala dangi ɲuman bɔ amin ya rabbi Bouakari k'a dɔn ba ɲumankɛw ana bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn bɛɛ lajɛlen maa o maa b'a la n'o ye wuli ka jɔ kɛ maa o maa b'a la n'o ye dugawu k'an ye maa o maa b'a la n'o y'an hinɛ minɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen sara Ala kana u sara n'a ɲɔgɔnna ye amin ya rabbi dɔn min ye Ibrahima Kara ɲɛra ye I k'a dɔn Dankɔrɔba an b'a fɔ k'a waleɲumandɔn a ye layidu d'a ma a ye layidu in di mɛn o tuma maa o maa bɛ Ibrahima Kara ɲɛra dɔn I k'a fɔ an ye k'a fɔ a ye layidu t'i mɛn a y'a fɔ an ye k'a fɔ alamisa don gɛlɛya in bɛ duga Ala y'a duga a ɲɛna yenkaw yɔrɔ jumɛn ne n ye mun f'i ye de yanni an bɛ na o de kuma ne kun ye ma ko n taara dugu la dɛ ayi i kun taa dɛ tile fila wakansi la foyi nege tɛ na ayiwa yafa ma bila kolo k'a la o kuma I ni sulasi sedu ye ɲɔgɔn ye ayiwa kuma ka ɲi n'i ye kuma wɛrɛ daminɛ n b'i jaabi o kuma n y'o bila Bouakari diɲɛ ni ye Bouakari k'a dɔn o n'a ta bɛɛ a nisɔn man di bi a nisɔn ka go sabula I k'a dɔn bi jɛmu kan an b'a daminɛ ni kunnafoni koma ye nka Ala mana fɛn o fɛn kɛ o tɛ o ko man go siga t'a la min ye an ka cɛkɔrɔba ye Alhaji Hamiɲa Kayikaw fɛ yen cɛkɔrɔba ɲuman a ye diɲɛ to cɛkɔrɔba in Ala y'a kunnaja Ala ye cɛkɔrɔba in sɔn Ala y'a kunnaja Ala ye cɛkɔrɔba in sɔn Ala hinɛ n'a na a yɛrɛ ka kuma don a kun tɛ k'a fɔ ne daba Ala ɲɛna ma dɛ daba Ala ɲɛna ne Hami ma dɛ wallahi Ala ɲɛna ma a ko ale kun ye kelen de ye a fa n'a ba bolo ale ye den kelen ye nka Ala y'ale sɔn kɛlɛmasa la o tɛ kelen ye Ala ye si d'a ma ka den caman d'a ma ka mɔden caman d'a ma ka tulomasama d'a ma Bouakari fo ka taa se a ka don laban ma a kunkolo ka ɲi hakili ka ɲi ɲɛ ka ɲi tulo bɛ mɛnni kɛ Ala tɛ nin kɛ bɛɛ ye min ye Kayikaw a ma sa Kayikaw dɔrɔn ye a sara Mali bɛɛ ye sabula cɛkɔrɔba in ka kuma kun ka di cɛkɔrɔba in hakili sigilen maa o maa I k'a dɔn n'a y'i ye a bɛ k'i ɲɛna k'a bɛ de fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan o de la bɛɛ fa kun don Ala ka hinɛ na Ala ka limaniya di denw ma ani n'a denw kun bɛ cogo min an minnu bɛ taa so kɔnɔ an de b'a dɔn wallahi Ala ka limaniya di denw ma a ye si min sɔrɔ Ala ka o ɲɔgɔnna di denw ma a ye hakili ɲuman min sɔrɔ Ala k'o di denw ma an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bouakari kunnafoni dili don I ye dɔ dɔn an na hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ dɔgɔkun kelen bɔ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔgɔkun fila I ye ji min koyi halisa an bɛ min fɔ lamɛnbaaw ye I n'a fɔ I yɛrɛ a fɔ kuma daminɛ kɔnɔ cogo min na min ye dɛmɛbaa minnu bɛ n'olu nana kɛnɛ kan ani minnu tun bɛ dibi la n'o ye wulikajɔ caman kɛ waasa gɛlɛya in a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na bari baara o baara fili caman bɛ a kɔnɔna na min ye Ibrahima Kara ɲɛra ye ka taa se a dɔgɔnin ma Cheikh Umaru Kara ɲɛra Petrobama PDG a n'a baarakɛɲɔgɔn fo ka taa se maa wɛrɛw ma minnu bɛ n'olu ye dɛmɛ kɛ dibi la ani kɛnɛ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo nka n tɛ ɲinɛ n ka directeur fana kɔ bɔ Jabate tiɲɛ yɛrɛ la diɲɛ don o don bɔ a bɛ ne da la ye tiɲɛ yɛrɛ la se k'a ye n'a taara a tɛ segin k'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn bolo ko in daminɛ k'a fɔ f'a foli la n y'a ye a bɛ min fɔ an ye k'a hakili sigi a bɛ taa ka segin min kɛ e nɔfɛ a bɛ wuli ka jɔ ni weleli min kɛ jɔn ko Ala an y'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaa bɛ yen ɲɛmaa min n'a b'i kɔfilɛ a ka baarakɛlaw la tiɲɛ yɛrɛ la Buwa Jabate a bɛ fo a y'a se kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a y'a se kɛ ko in k'a daminɛ a daminɛ na fo ka taa se juma don sa juma tɛmɛ kalo tile 14 novembre kalo tile 14 k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ Buwa sigilen bɛ a ma bouger wallahi waati min na n bɛna téléphone ni sagi d'a ma
a t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na a y'a fɔ n ye ten hali ne ko kuma ko in labanna cogo di k'u ye tubabukanjugu fɔ ne ko tubabukanjugu ye mun ye ko mandat de dépôt k'i kɛ worofaya ye n ko Boubacar n ko nin gɛlɛyara dɛ mandat de dépôt ala k'an ni silamɛw ayi ne b'a dɔn ne ma nin fɔ i da la i tɛ lafiya ayi baasi tɛ mɔgɔw kamana ganna o ne ko n bɛ a naamu cogo cogo n ko non k'i taa mɛn wagansi la ja communiquéw ni fɛnw kɛra réseau ko in an tun bɛ Bamakɔ lycée b'a la i bɔra yen n bɔra yen cogo di kɔni tari ko baji la dɛ kabini kelen o tuma baji tɛ jamana minnu kan fini minnu b'i kan na i y'olu nin yan o tuma saraka bɔ don wa i donna ni an bɛ nin ɲɛma ɲɛ ti bɔ ɲuman na ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min y'a sɛbɛn Demba Conté Demba ko a k'i k'a dɔn Ala bi jɛ n'a ye Mali essence ko gɛlɛya e ko a t'i ni ka duga a banna pewu an bɛ joli ani kamanagan min kɛ essence sɔrɔli la ani gasoil sɔrɔli o banna Boubacar i k'a dɔn a bi n'a fɔ a b'i ni ka tɛmɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bamakɔ lafiyalen kɔfɛ gɛrɛbi kɛ i k'a dɔn sigida tɔw la n'o y'an ka marabolo ye kunun ko Kucala San Bila Bajangara Moti dugudenw kɔni bɔra i n'a fɔ saliba kalo waati i k'a dɔn dunun ni tɛgɛrɛ ni ka bɔ ka sɔrɔsukulu ni sitɛri bulu bana ninnu kunbɛn sabula i k'a dɔn kunbɛn gɛlɛya kɔnɔ a bɛ ne ka waati jan sɛbɛnnikɛla ko cɛmancɛ fanga min ye Assimi Goïta ye a n'a jɔɲɔgɔnw y'u kale k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sogokan ye waati la o de la jamanadenw i k'a dɔn u ka yɛrɛ minɛ ani i k'a dɔn u ka limaniya i k'a dɔn Ala bɛ ne k'a sara an ye sabula jumadon novembre tile 21 tɛmɛnen min ye gouvernement ye ani taji jagolaw olu ka soba u ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ bɛnkan minnu kɛra min bɛ se k'a to taji donni a bɛ teliya a n'a bɛ nɔgɔya douaniers b'u niyɔrɔ baara min kɛ o fana ka se ka teliya taji bondow kana jɔ ka mɛn Sidiki fɛn o fɛn fɔra nin bɛnkan ninnu na e ko a ma t'i mɛn wa a nɔ yira sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni caman y'a jira kunun ko dimanche don novembre tile 30 sitɛri 19 i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen sɔsɔli wulubana ninnu i k'a dɔn ani camion 80 sitɛrini ninnu bɛɛ lajɛlen de kuma k'u dɛmɛ u ye Kucala sɛgɛrɛ 19 kɔni jɔra Kucala ni ka olu dasi u ka cuve kɔnɔ sɛbɛnnikɛla k'u falen fo a bi yelenge o min kɛra Kucala ka denw fɛ Kucalakaw kɔni u ye ne suta min kɛ kunun ko denmisɛnw ni tɛgɛrɛ bɔra musow ni dunu ni balaw bɔra Sidiki k'a dɔn majamuni dabɔra ni ka ɲɛsin chauffeur ani an ka jamana sɔrɔdasiw ma olu minnu y'u dɛmɛ ni ka se fo u seyɔrɔ la o bɔlen ko a la a ko i k'a dɔn camion tɔ ninnu b'u dɛmɛ sa ni ka tɛmɛ u bɛ san sɛgɛrɛ k'olu niyɔrɔ di Bajangara kɛrɛfɛ tɛ Moti fana kɛrɛfɛ tɛ Bilakɔ ni ɲinɛndi kɛ o fana kɔ olu fana niyɔrɔ i k'a dɔn a bɛ taa d'u ma sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Kucala kɔni nin kɔni kɛra sali yɛrɛ de ye sabula maa adamaden nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to de nin b'a jira k'a fɔ jamanadenw u ye yɛrɛ minɛ i k'a dɔn ani limaniya min b'u la ani jamanakuntigi fɛli i k'a dɔn a yera sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira sa k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ jamana in kɔnɔ min ye Mali faamaw ye Assimi Goïta n'a ka maaw u y'o dɔn Sidiki ka jamanadenw fana u k'an ka olu sɛbɛkɔrɔ tanu sabula maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ningu de kɛra Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔn fɛ sabula limaniya ani yɛrɛ minɛ Sidiki o de kɔni kɛra sababu ye nin ko ninnu ka nɔgɔya a ko n'i ko ta k'a lajɛ min yɛrɛ tun bɛ maanifin nisɔndiya n'i ye sanfɛla lajɛ a finnen don sɔrɔdasiw la sabula pankuruw bi sanfɛ min ye dugumana ye sɔrɔdasiw bi duguma i k'a dɔn kelen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen lajɛ hali sitɛrɛni ninnu ji bara ka kɛ bondo kɔnɔ sɔrɔdasiw jɔlen don fa bɛɛ lajɛlen la u jɔlen don n'u ɲɛw ye ka filɛli kɛ n'an ko ko l'armée monte en puissance a bɛ maa dɔw kɔnɔ k'an bɛ nkalon t'a la bilen kulonkɛ kuma dilan nkalon tɛ dɛ nkalon tɛ l'armée monte en puissance an tɛmɛ n'o phase kan sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔn ko a la min ye nin kɛwale ninnu ye foli don i k'a dɔn tanuni don a bɛ kɛ maa ɲɛnama de ɲɛna nin kun ye sɛbɛn ye
an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura. Karamɔgɔ de waati ngara Nouvelle Horizon ɲɛdankura an bɛ u fo o ko tɛ alimami nataba o de bɛ sujugu laseli. O tɛ kalo nin ye n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le témoin sɛbɛn fura ye nin y'a bɔli ko 470 ani 70 maa min ka fasiri ye nin ye o ye Amidu Eketa ye. Amidu ko mun de? Amidu ko min halisa ko taji ko a kun kan ko kibariya e ko nin taji ko gɛlɛya a kun kɛn tɛ maliden dɔw fana ka wari sɔrɔ nafa sɔrɔ sira ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ taji a kana sarada taji feere yɔrɔw bon dɔw kɔnɔna na o t'olu caman fɛ la ko ba ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jatigɛwale kɛbaaw ka jɛkulu min bɛ yen n'an k'a ma ko Zenimu i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲini ka kalo 1 bɔ bi olu de kɔni kun wele bɛ ka kankara da an ka jamana citerne wulubana ninnu bɛ don dancɛ minnu fɛ n'o dɔ ye Senegali ani Côte d'Ivoire ye i b'a ye k'a fɔ k'u na sira da nin citerne ninnu ɲɛ nka i b'a ye k'a fɔ min y'anw ka sɔrɔdasilakaw ye olu ko k'aw t'a kalama n'i y'a ta k'a lajɛ fasiribaa ka fɔlɔ n'o ye Amidu Eketa ye le témoin kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ a ko in daminɛ a kɛra gɛlɛya ye ko nka ko n'i y'a lajɛ min ye jamanadenw ka cɛsiri ye ka taa se an yɛrɛ ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ n'u ka jirɔja ma i b'a ye k'a fɔ kunnafoni lankolon minnu n'olu kun bɔ mɛ ne ka folofolo nin bɛɛ lajɛlen kɛra gansankolon ye min ye Zenimu ka kumalasela min n'o tun bɛ yen n'a tun bɛ bɔ ŋaɲa ka kuma kɔrɔba caman fɔ n'o ye Bina Jara ye i b'a ye k'a fɔ Bina e ko a ma tugu mugu sisi la wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka nin citerne ninnu olu sɛbɛkɔrɔ donna ka na anw ka taji bondo n'o ye taji feere yɔrɔw ye k'o sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ gɛlɛya ni aranjanba minnu n'olu tun bɛ minɛ sanson kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o duga nka n'i y'a lajɛ k'an to nin gɛlɛya in 12 la maa dɔw fana tun bɛ olu ko ɛlɛ ni e ko nin tɛ anw yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira dugujɛlen ye wa bawo min ye taji litiri 1 150 olu kun b'a ta ni ka se ka taa n'a ye k'a feere litiri 1 600 dɔw yɛrɛ ta ye 800 ye dɔw bɛ taa fo 1000 fo 1000 ni 800 ko yalima nafolo in i mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ mun ɲɛ i ye bawo maaninfin kɛlen kɔ ka nafolo kɔni ɲini gɛlɛya kɔnɔ ka tila k'a don taji la nin gɛlɛya baden kɔnɔna na yalima ne y'o miliyɔn n'o miliyariw fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka nafa jumɛn dilan i ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye katakatani bolilaw ye ka taa se moto taxi bolilaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ninnu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ taa ara minɛ station feere yɔrɔw la caman t'a ye u b'a ta ka taa u ma ko ɲɛnabɔ n'a ye yanni tile ka bin nka caman fana bɛ yen olu kɔni tun bɛ taa si station kɔnɔna na ka taji in de sɛbɛkɔrɔ fara ɲɔgɔn kan walasa ka bɔ n'a ye ni ka se k'a feere jugu ni ka o fari da Boubacar kɔsɛnɛ n bɔra min kalama i y'a dɔn ɲɛma dɛ dɔw bɛ taa hali mobili kɔrɔ sama ka bɔ garage la mais o mu sketchiw bɛɛ bɔ wa hali moteur t'a la groupe kɔrɔ u b'a sama mobili 3 mobili 4 u bɛna fa dɛp ka taa sama ka taa nɔ na o man kan ka taa a taji bɔ k'a fɛ Allah maliyɛn tɛ hinɛ koyi a bɛ ɲɛ o min ye nin maa kofɔlen ninnu ye caman kɔni kun bɛ olu kɔni kun sigilen bɛ sa nin ko in kana ban fiyewu bawo min y'olu ka nafasɔrɔ sira ye nin y'o dayɛlɛlen ye nka n'i y'anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri lajɛ anw ka caman dɔrɔn fɔ ka fangabulon ɲɛma général de division Ablaye M Mayiga a ko hali n'a sɔrɔla maliden bɛ taama ni ka taa kuyɛri de kɛ ka taji sa ka na n'a ye Mali kɔnɔ k'o baara ye k'o na bolo da i b'a ye k'a fɔ fana ani o conseil islamique ka taa se jɛrɛjɛkulu wɛrɛw ma u ye ɲɔgɔn ye don min na a ko bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili latigɛ wa bɛɛ k'a bila i kunkolo la k'a fɔ taji min n'o ye sanze ye o min b'a la ka don an ka jamana kɔnɔna na maa bɛ se k'a fɔ ko joli de don bawo maa dɔw de joli bɛ bɔ a la n'o ye chauffeur ye ka taa se parantiw ma donsolakaw bɛ o la hali anw ka finitigilakaw n'o ye sɔrɔdasiw ye ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni nin to la walasa jamanadenw olu bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min na maa bɛ t'o ta k'a fɔ k'e na nafasɔrɔ sira wɛrɛ ɲini ni o ye wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ le témoin kɔnɔ Amidu Eketa a ka fasiri don maa min da fan bɛ mugujala na o tɛ se ka ku y'u da n'i ye ku y'i da ku yi a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ fɛ da kɔni tɛ ne ko bala cogo bɛ di waatitigi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don Hawa Seyidu Tarawele ko an yɛrɛ denmuso don nin y'a ka sɛbɛn ye a ko an k'an janto n yɛrɛ la waatitigi k'a dɔn kunnafoni jugu nganamu kuma waatitigi nin bɛɛ lajɛlen kun ye i k'a dɔn u mana dɛsɛ ko dɔ la u na ko wɛrɛ kɛ waati tɛmɛna i k'a dɔn bamanjuw ani minnu di jamana in fɛ u kun kelen bɛ ka kunnafoni jugu i k'a dɔn ani nganamu kumaw bolo da
mali ko banna bamanju donna Bamakɔ Bamakɔ ko nin ka ko bɛɛ lajɛlen bolila ka bɔ Bamakɔ o kuma tubabu a y'a yɛrɛ ɲini u ye bɛɛ lajɛlen fa k'a ban Bakari k'a dɔn ninnu ye kunnafoni jugu ye sɛbɛnnikɛla ko malidenw delil'o la o nana faamu k'a dɔn min ni min don sabula kɔma ni ɲɛma k'an bila ɲɔgɔn na k'an gogoya ɲɔgɔn ye a kun y'o ye nka a ma ban dɛ Bakari k'a dɔn kɔsa in na kunnafoni wɛrɛ i k'a dɔn o kelen bɛ k'o sarada diɲɛ seleke 4 kunnafoni di sow la ko Mali i k'a dɔn a jugu olu taan bɛ yɔrɔ dɔ minɛ Kodowari jamana na Afirika ka t'u ka ɲɔgɔn ye kɛ Bakari ko nin bɛ se ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma in bɛɛ bi bɔ faden juguw de la minnu di Mali fɛ sabula kɔsɛ in na u y'a jira k'a fɔ jalamugutigi dɔ u jaw yɛrɛ bɔra minnu kɛlen bɛ ka jalamugu meleke Bamandi jɛrɛkɛ k'olu bolokɔni ɲɛsinnen don ma u y'a jira k'a fɔ groupe armé terroriste u ko min ma gati olu yɛrɛ de kɔni ye kunnafoni jugu di k'a fɔ olu kɔni kɛlen bɛ ka yɔrɔba dɔ ta Abidjan yen kɔni naku u ja b'a la ba ye i k'a dɔn u bi ɲɔgɔn ye bala sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in mana fɔ kelen i k'a dɔn a bi Kodowarikaw kogoya n ye a fila a bi kɛ sababu ye Mali dusukun ka farinya ni ka ɲɛsin Kodowari jamana ma ni ka ɲɛsin a masakɛ ma a ko nin kunnafoni minnu filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen de ye kalo ni namara ye sabula a bi bɔ jɛrɛjɛkulu minnu na u fana dɛsɛlen bɛ u ta kɛn bɛ kunnafoni jigidi ye ngalontigɛ ja wuli u bi ngalon de tigɛ a ko groupe jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka Mali fara ka bɔ ɲɔgɔn na Bakari Sidiki k'a dɔn Azawad fila ninnu ne ye nin kunnafoni da k'a cari f'u bi yɛlɛ anw filɛ nin ye Abidjan i k'a dɔn an ka jɛkulu filɛ Abidjan an bɛ ɲɔgɔn ye ba dɔ kan ka kɛ Bakari Sidiki k'a dɔn Kodowari bɛ sɔn diɲɛ na Mali juguw ni ka to olu bisimila u ka bisimila o bɛ se ka kɛ dibi la ngo ka kɛ kɛnɛkolojala ka fɔ olu yɛrɛ ka ɲaani ni ngo photo ta k'o jaw bɔ a ko bɛ se ka kɛ kɛcogo sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Mali ni Kodowari bɛɛ k'i hakili to a la fa kelen ba kelen gɛlɛyamisɛnninw ni mankanmisɛnnin tɛ ban maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ mɛ i k'a dɔn gɛlɛya walima juguya gɛlɛn dɔw bɛ yen Bakari Sidiki k'a dɔn olu ka se ka kɛ Mali ni Kodowari cɛ a ko o bɛ sɔn ka gɛlɛya fo k'a fɔ k'a to ten ni maa min ka kegu n'i ye jɛ in da k'a lajɛ Bakari Sidiki i b'a ye k'a fɔ kameramani kɔni bɛ u salo nka n'i ye filɛli kɛ ka ɲɛ i b'a ye u bɛ so min kɔnɔ hali o bililen dɛ Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla k'o b'a jira k'a fɔ nin ye ko namaralen ye ko in yɛrɛ fɔ u labanna tuguni ka kunnafoni wɛrɛ tugu o la ko Kodowarikaw i ka don u ka faama dɔ bɛ yen n'o ye kiiritigɛla kuntigi ye k'o bɔra ka kunnafoni k'a jira k'a fɔ nkalon don o ma kuma fɛn min tɛ tiɲɛ i bɛ taa kuma u la wa Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko olu ye kunnafoni ɲini fa bɛɛ fɛ agence ivoirienne de presse AIP u ka minisiriso min bɛ kiiri kunna u y'olu ka kunnafoni di siraw lajɛ ka ɲininkali kɛ Bakari Sidiki olu m'u da don a la yɛrɛ ka kala dun ɲina k'a sɔrɔ bɛ ka bɛn n'a ye sabula u b'a dɔn k'olu kalakan de nin ye manamanakan de ye Bakari Sidiki maliden min bɛ Kodowari bɛ a bɛ maa 4 miliyɔn 5 bɔ ni nin kuma in fɔra a bɛna mɔgɔw funteni a dabakun tɛ foyi ye Mali ni Kodowari ka funteni ɲɔgɔn kɔrɔ Bakari Sidiki k'a dɔn kɔrɔfɔ ye nin ye a ko n'o tɛ tajiko gɛlɛya in na Bakari Sidiki k'a dɔn Kodowari ye Mali dɛmɛ kosɛbɛ u farala an kan hali n'a sɔrɔla maa damadɔ farala an ka sɔrɔdasiw kan ka taji bɔnɔ ninnu dɛmɛ Alassane Dramane Ouattara a y'o kɛ Bakari Sidiki k'a dɔn i bilen kana se ka ko kɛ maa ye nka i na ɲuman kɔni dɔn Alassane Dramane Ouattara min filɛ nin ye Bakari Sidiki k'a dɔn a ka Maliko a bɛ kuma minnu fɔ i k'a dɔn o b'a nikun na sabula a y'a jira k'a fɔ ale tɛna gɛlɛya foyi den kelen da fo n k'o fɛ n'o bɛna se ka kɛ gasi ye walima ko balanin ye Mali ni Kodowari ni ɲɔgɔn cɛ ale tɛn'o kɛ abada sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ kan ka da o la do gɛlɛyamisɛnninw caman dɛmɛna kɔrɔfɔmisɛnninw caman dɛmɛna Bakari Sidiki k'a dɔn furukufurukuninw caman dɛmɛna nka min kɔni jɛlen don k'a fɔ de Bamandiw taa bɛ Abidjan ka taa yen k'u jaba la nkalon don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays maa min ka fasiri ye nin ye o ye Isa Jigiba ye u ko ten ko cɛla gari da tɛ a kunna n'o tɛ ko caman kɛla a ɲɛna i n'a fɔ o tɛ bɔ n da dɛ i bɛ misali kelen jan kɛ i yɛrɛ bɛ min don i hakili la o don cɛla gari ni ko jikala la walima jisuma a t'o dɔn wa
ima damne Naam. ade fo mani mi magi nana Aywa baje. O ma yafa ma. mami nga fasiriye ni o ye Isa ejigi baye Nabila Isa ko waati min na ina fi dabola ka korofo min mana sisan ni korowɛrɛ jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ maa dɔw fana n'olu dogon bɛ dɔw bɛ jamana kɔnɔ walima dɔw bɛ jamana kɔ kan olu kɔni kɛlen bɛ ka janfa jugu dilan faso maliba kama kunnafoni langolo o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na waasa ka malidenw bɛɛ lajɛlen ni k'an kɔ don ɲɔgɔn na ko ka ko n'an ma ko in lajɛ ni hakili ye min anw ka kunnafoni di siraw ye kunnafoni di a tɛ taa sariya bolo minnu kɔ n'an k'a ma ko éthique et déontologie Isa Jigiba le pays kɔnɔ e ko ale ma kuma kan wa bawo dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw ne b'a ye k'a fɔ e ko don kibaru tilama fan caman bɛ yen olu ka yeta a kun tɛ ɲini ka kɛ kelen ye koyi bari u ka sabu kɛ dɔ bɛ yen k'o sɛbɛkɔrɔ kumana a kumana a ye fɛn min fɔ o de ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ kɛ don kibaru tilama ye ne b'a fɛ ka kunnafoni di kunnafoni a kan ka sinsin hakilina minnu kan an k'a ma ko éthique et déontologie o bɛ kalan kunnafoni di sira lakɔliso bɛɛ lajɛlen na wa n'i y'o fana lajɛ min ye jamana bɛ dankan min na bi o éthique et déontologie in dɛ n'i ko i bɛ taa o sira fɛ minnu kɛ bɛ n'o ye fadenjugu ye n'u b'a fɛ ka jamana ni k'a dafiri kunnafoni langolo saradali sababu la n'i ma éthique et déontologie da kɛrɛfɛ dɔɔnin k'i wuli k'i jɔ jamana lafasali fɛ k'a bɛ gɛlɛya n'i y'o ko ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ye faransi gɛn o faransi sɔrɔdasiw k'u fumalika kɛnɛ ma ambasadɛri k'o fumalika wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye nanzara jamana caman ye olu caman dalen bɛ dugu hali n'a sɔrɔ ɲɛdɔw tɛ kɛnɛ ma olu dogon bɛ faransi kɔfɛ waasa nafasɔrɔ sira min ni faransi dabɔla o tulu la yan olu fana tun bɛ dɔɔnin min sɔrɔ n'o tigɛla u la i b'a ye k'a fɔ u wulikajɔ caman ni kurutu caman bɛ yen min b'a la ka kɛ dibi la min bɛna kɛ sabu ye ka se ka o caman da langolo ni k'a bila n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye kunnafoni dili ye a kan ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na jamana ni gɛlɛya cunna jamana kan éthique et déontologie kunnafoni dili sira fɛ o bɛ da kɛrɛfɛ min ye anw ka jamana ye a bɛ gɛlɛya in kɔnɔ a bɛ ɲini ka san 10 ani kɔbɔ bi wa ni maa ko k'a bɛ nkalon ta k'o da jamana na min ye kunnafonidilaw ye olu de kan ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ cɛ kelen ye anw ka jamana a bɛ se ka lafasa cogo min na jamana diɲɛ seleke 4 kɔnɔ an bɛ wuli k'an jɔ i n'a fɔ cɛ kelen ka se k'o baara ni ka o bolo da o bolo da tɔ la ni maa min kɔni ko k'i bɛna bisi basa don o la jɔn ko ala e na miiri ka kɛ i b'a fɔ e ye jamana jugu dɔ ye bawo n'i y'a lajɛ kunnafonidi sira minnu bɛ yen n'o bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la n'an k'a ma ko appel mali o ɲɛmaaba n'o ye modibo fofana ye ale kumana a ko jamana a lafasali k'a to gɛlɛya kɔnɔna na don kibaru tilama bɛɛ lajɛlen ka hamina kan ka kɛ o ye sanko faransi n'a dɛmɛbagajugu olu minnu b'a fɛ k'an ka jamana ni k'a filenkolonci ni k'a dakolonci an fana bɛ se fɛn o fɛn na sa kunnafoni dili sira fɛ k'u ka kunnafoni langolo ni k'o kɔkari an kan k'an jɔ o jɔyɔrɔ la ale ka kɔrɔfɔ b'ale i b'a ye k'a fɔ min ye association des éditeurs de presse privée ASEBU an yɛrɛ jɔkɛ n'o ye Bukari Yaliku ye ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ jamana lafasali jɔn ko alo kan ka k'an bɛɛ lajɛlen hamina ye min ye maa minnu bɛ n'u bɛ jamana kɔnɔ n'u kɛn bɛ k'u tɛgɛ di faso denjugu minnu bɛ jamana kɔnɔna na yan n'u b'a fɛ ka jamana ni k'a dafiri ka jamana don ɲɛnɛ da fɛ walima k'a kɛ u ni dɔgɔninw sago kɛ yɔrɔ ye o bɛɛ lajɛlen de kan ka dabila n'o fana bɔra yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye maison de la presse ɲɛmaaba ye n'o ye Banjugu Dantɛ ye Elhaji kɔni Elhaji Banjugu Dantɛ a fana kumana dɔgɔnin do problème bɛ min c'est mon petit n ko problème bɛ min mɔgɔ sigal'o la yan wa dɔgɔnin do min ye Banjugu Dantɛ ye maison de la presse maison de la presse président n'o y'a ɲɛmaaba ye o fana kumana maa o maa bɛ yen ko e tɛ jamana in fɛ k'e bɛ ɛlɛ ni hali n'a sɔrɔ i ye kunnafonidila ye e bɛ se k'i da ma kun minnu kɔni bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka jamana lafasali baara fari da minnu bɛ jamana kɔnɔ walima jamana kɔ kan bɛɛ lajɛlen welelen don an k'an tɛgɛ don jamana in kɔrɔ a ka se ka wuli ka jɔ a sen fila kan waasa min ye kunnafonilankolon minnu n'olu bɛ dilan kɔ kan ka na firi jamana da la o kunnafonilankolon an bɛ se k'o birifini fara cogo min na ni wɛsɛbɛ même n'a y'a salo ka bɔ le pays kɔnɔ Isa Jigiba a ka fasiri don mais Asimu fana il n'encourage pas a ye cogo di a ka to ka maa wele ka k'e wele ka mun fɛ ne bɛ nin kuma de fɔ n bɛ taa jamana ko don e kɔni kabi ko in daminɛ i bɛ fɛ ka don yɔrɔ ɲini n ko da in yɛlɛlen tɛ e m'a faamu di ne m'a faamu wa sɔrɔdasiw tɛ wari di n'u tɛ wari di u ka wari di sa ka wari di cogo di wari tɛ yen o an d'a ma deli ka to siraba wulubana ninnu dilanli la wa n'i y'a ye o jɔ la wari min kan ka don siraba dilanli fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama o de marifa yɛrɛ tɛ dɛ taji minnu donna kɔsa in na k'a caman de ta wari in caman de taara ye e bɛ to taji ladoli la ka tila ka na siraba dilan cogo di
problème bɛ yen de. N y'a fara a ma. An ka taa. N y'a fara a ma. Mais hali de temps en temps. De temps en temps. Un petit geste. Geste tɛ yen. An ka taa. Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don o tuma ne na Ala minɛ ni n ka jagokɛlaw ye Maju ni Seydou Nandomɛw ni ne ko e tɛ fa wari la de wa Allah ma fɛ dɔrɔn Ala kan depuis ATT ta Ala ka hinɛ a la général Amadou Soni Touré o ye kɔlɔkɔlɔ hɛrɛ mugu suure kan hali se ma fa ATT lɔbɔ de kun ka ɲi ma ni m'a sɔrɔ cɛ bolo ni muso y'a d'i ma o tɛ lafiya ye wa ko ni kun bɛ fɛ ka ATT ka wari di i bɛ taa lɔbɔ de fa fɛ Nuri ni Nari nin bɛɛ ye Indo Soma ye i ka kuma ye cɛ Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve chère maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Napaga Kɔnɛ Napaga ko a k'i k'a dɔn tubabu ale de da bɛ mugu bɔ a da bɛ ɲɛɲɛ bɔ siga t'a la dɛ a k'i k'a dɔn nin fana bɔr'u datugu u bara ka dabalijugu ni fɛɛrɛjugu fɛn fɔ tigɛ Boubacar Sidiki ko n'a ta bɛɛ ko ɲuman mana kɛ i k'a dɔn jamana min na u b'o fɔ n'i y'a mɛn FMI farafinda la a bɛɛ ye tubabu bilenw i k'a dɔn jamanaw de faralen don ɲɔgɔn kan sebatigiw diɲɛ nafolobatigiw Boubacar Sidiki u ko u ni Mali cɛ i k'a dɔn bɛɛ ni kelenya bɛ yen u kamana ganna u dabali banna cɛ min bɛ Mali ka nafoloko kan k'a ɲɛnabɔ a tɔgɔ de ko ayiwa Sanu min ye Bɔbɔkɛ bilen ye Boubacar Sidiki k'a dɔn FMI a ka wulikajɔ bolo da jamana in bɛ nin gɛlɛya in ani nin tɔɔrɔ in kɔnɔ jamana bɛ nin sɛgɛn in kɔnɔ dɛmɛ jɔra diɲɛ seleke naani i k'a dɔn jamanaw ani ONGw bɛ dɛmɛ min da ka Mali sɛgɛrɛ bɛɛ jɔra nka Mali ka se k'i jɔ a senzabara kan ka wuli k'i jɔ kangara fo FMI ka wuli ka na Mali deni i k'a dɔn jɔn ko a la anw de kun t'a dɔn ko aw bɛ se ka nin kɛ o tuma anw kɔni bɛna Alfuseni Sanu e ko mun de ye i b'a fɛ mun ka kɛ ayiwa an y'a mɛn tubabu ma min faamu le Malien est trop patient nka n'a murutila et patient et puis déterminé a banna il faut ajouter on est déterminé Alfuseni Sanu i y'a dɔn n'i ye wariko kuma fɔ a bɛ se ka a da in ɲimi siɲɛ fila ale bɛ sigi n'a ye da in ɲimi la ilaha ayiwa a bɛ sigi i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ FMI ani Banque mondiale u y'a jira k'a fɔ aw kɔni ma anw wele i k'a dɔn an mago ma s'an ma wa anw yɛrɛ de nana sa koyi sabula an y'a mɛn gɛlɛya minnu dara ɲɔgɔn kan a ka jamana kɔnɔ sanji nana o ye tiɲɛni kɛ Baganjan Mansara a ka lɔkɔliso ka taa se siraw ma i k'a dɔn ji ye nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw dun dara ka fɛn fɔ a taara ka wari ɲini wa anw yɛrɛ de nana hali n'i tɛ wari fɛ Sanu wari filɛ nin ye ayi an tɛ juru ta an tɛ juru fɛ tugun miliyari n'u ye dɔrɔmɛ 20 juru don i b'o sara 200 bilen an ye mɔgɔ b'o ɲɛ wa Sanu ko an nana ni wari a y'a da kɛrɛfɛ a bɛ dunga jumɛn in na wala o de ye kuma ye yara a bɛ dunga jumɛn na an nana ni wari an tɛ ban wari la an tɛ ban a ka dɛmɛ na nka a bɛ d'an ma ni dunga jumɛn ye Boubacar Sidiki k'a dɔn sigikafɔ kɛra min ye kunnafoni caman ye o nana ta ka di min ye sɛfɔ wari ye miliyari 70 ani miliyari 100 u nana o da kɛnɛ ka tantara Boubacar Sidiki k'a dɔn sabula programme min b'u bolo diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ girin a nɔfɛ aw kɔni tɛ girin nka Sanu nin bɛ d'a ma hali n'a ko a t'a fɛ o wari filɛ ɲɔgɔn dalen ka wari in dalen to sɛbɛnnikɛla ko a ma tɛmɛ san damadɔ kan Boubacar Sidiki k'a dɔn Sanu y'u wele a ye wari min di a bɛ yan dɛ i k'a dɔn hali n'a sɔrɔ anw y'a dun a sarali se b'an ye dɛ Boubacar Sidiki nin ye tubabu kamana kuwa sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ an bɛ don min na ko bi k'a daminɛ san 2020 ka n'a bila bi la sɔmin kelen kun do k'a fɔ Mali kɔni min ye kini yɛrɛ dunda ye o tɛna sɔrɔ an bolo bilen min ye kɔngɔ ye o na maa caman halaki Boubacar Sidiki k'a dɔn sabula olu ka miiri la dɛmɛ ni dɛmɛ min bɛ ta ka b'u ka jamana na k'an sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn an na dɛsɛ Boubacar Sidiki nka Mali a yɛrɛ bɛ fɛn min sɔrɔ a yɛrɛ ye a bɛ wuli ka jɔ boloda fɛn min ni fɛn min kan maa ti kɛ hɔrɔn ye Boubacar Sidiki ka sɔrɔ i bolo bɛ wali min a kɔnɔ min kɔni ye jamana ɲɛmaaso u y'o de boloda a baara a n'a nafolo kasabi sɔrɔli a n'a kɛcogo o de kun kalifara i k'a dɔn min ye Bɔbɔkɛ bilen n'o ye Sanu ye Sanu kɔni y'i da ɲimi a y'a ɲimi Boubacar Sidiki k'a dɔn dɔ ka bɔ dunda la sɔrɔ kan ka jidi fɛn o fɛn n'o ye ayiwa yɔrɔ ye dɔɔni bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na o bɛɛ lajɛlen ka don ba la min bɛ se ka to fantanya ani dɛsɛ bɛ kɛlɛ Boubacar Sidiki tiɲɛ don foro daminɛ ye waabɔ ye min kɔni ye gɛlɛyaw ye a ma ban dɛ nka Boubacar Sidiki sɔmin kelen don k'a fɔ yanni san damadɔ cɛ min kɔni ye Mali ye a na kɛ n ɲininka di nɔnɔ ye a bɛ kɛ Dubayi a sababu kɛ mun ye Boubacar Sidiki k'a dɔn jate minnu minɛnen don tubabuw yɛrɛ sɔnnen don ma o de la u jɔjɔlen don donda la ayiwa bɛɛ lajɛlen ko Sanu n b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye nin kun ye sɛbɛn ye ani b'a jira k'a fɔ tubabu tɛ malo
malo yɛrɛ wa ni tubabu y'a ka kɛlɛ daminɛ e min ye jamana den ye kana taa fara a kan dɛ n'o tɛ n'a y'a fosi ka bɔ i kɔkɔrɔ diɲɛ don o don a b'i tɔgɔ sara wa mɛ min bɛ yen maa y'u dɛmɛ kɛlɛ in na o bɛ tila k'a bɛɛ kɔbila tubabu bɛ tila k'a bɛɛ kɔbila ka tila k'a parce que bɛnkanw mana na latɛmɛ u ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ minnu b'aw fɛ a y'o bila ka na a bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ sanu bondoba min bariki olu wa a ma daminɛ yan awɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la prévu kɔnɔ sɛrɛ karamɔgɔ dɔ tun kɛra la prévu sɛrɛ an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn k'a ma ko sɔrɔ de Bamako sɔrɔ de Bamako Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko halisa tosira tɔ ko k'o gan dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ i da ma tu Sanu ni FMI olu ka wariko kuma na sisan wa anw yɛrɛ ka jamana an ye hakiliw jagabɔ ka hakiliw feere ka ɲɛsin hakilina min sigili ka sen kan o de bɛ wele ko système intégré de gestion des ressources humaines SGIRH i y'a lajɛ jamana n'o ye fonctionnaires ye fonctionnaires publics ka taa se fonctionnaires des collectivités ma o hakɛ o ka dan ni ka o sugu dɔn nafolo min n'o bɛ don sarako dafɛ o sugu n'o hakɛ o fana ka se ka dɔn o sabula sa i b'a ye k'a fɔ hakilina ninnu baaraw daminɛlen maa dɔw bɛ yen pankɛla minnu to a kan ani minnu yɛrɛ tɛ yen fewu n'u b'a la ka sara ta o bɛɛ lajɛlen nin système in de bɛ kɛ sabu ye a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka se ka dɔn o senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye an ka lakɔli karamɔgɔ dɔw ye olu kɔni caman bɛ yen u bɛna gɛlɛya kɔnɔna na caman ka saraw dulonna mankan wulilen ka jɔ i b'a ye k'a fɔ min ye an ka camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a n'a ka gouvernement n'o ye camanjɔrɔ fanga fangabulon ɲɛmaa ye général de division Abilaye Mayiga a kɔni u bɛna ko dɔ kan o de ye ko kalo 3 o ka di nin baara kɛbaaw ma maa o maa bɛ yen ko pankɛli tɔgɔ kan walima e ma se ka nin ka enrôlement kɔni kɛ nin système in jabala la bɛɛ lajɛlen ka wuli ni ka yɔrɔ kɔfɔlen ni k'a sɛgɛrɛ min ye direction des ressources humaines ye an k'a ma ko DRH o kɔni n'i y'a lajɛ maa caman kɔni kun t'an bɛ ara minɛ ye o kalo 3 in kɔni e ko sɔɔni a tɛna tɛntɛ ka bɔ a kɔnɔ wa o kalo 3 in fana bɛna dafa k'a sɔrɔ halisa denw ni kungo bɛ ɲɔgɔn na bawo n'i ma don système in kɔnɔna na i ka sara hali n'a sɔrɔ e ye jamana ka cɛkɛla dɔ ye e kɔni e to a tɛna ye wa n'i to a fana ma ye min ye sara ye o bɛ tigɛ n bagi wa n'i y'o fana lajɛ nin kɔrɔfɔ in nun don waati i b'a ye k'a fɔ min anw ka lakɔli karamɔgɔw ye o ka lafasali jɛkulu o kɔni y'a jira sa k'u na baara bila cari kɛ o baara bila cari n'i y'o lajɛ gouvernement o kɔni y'a jira sa k'a fɔ kalo 3 di u ma hali n'a sɔrɔla direction des ressources humaines n'o ye DRH ye o jama o hakɛ jɔyalen don wa min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlenw n'an k'a ma ko équipe mobile ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni wuli bɛ sa ka se ka maa kofɔli ninnu sɛgɛrɛ u jabalaw la u dagayɔrɔw la waasa min ye nin système ye bɛɛ lajɛlen to a ka se ka don a kɔnɔna na nka maa minnu bɛ yen ni kalo 3 dafala k'a sɔrɔ to a ma se ka sɛbɛn halisa walima olu ka degun a ma se ka ɲɛnabɔ ko yalima min ye fasirikɛla ye n'o ye Laya Jara ye sɔrɔ de Bamako kɔnɔ olu ka taabolo a n'u ka hakɛ k'a ko ye k'a bɛna kɛ cogo di dɛ ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin kosɛbɛ n'a salo ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Laya Jara ka fasiri n bi bɔ n'o sɛbɛn kelen min ye sɔrɔ de Bamako la Laya Jara ale de fana ye nin sɛbɛn Bakari k'i k'a dɔn kiiribulon kɔnɔ n'u k'i ma ko fulukan foyi man di k'o bɔ min ɲɔgɔnna fɔra i ma alamisa tɛmɛnen dɛ o ɲɔgɔnna de fɔra maa ne b'a dɔn kɔni depuis Ala ye dan ne kankari den ye koko la i bɛ taa ni ka segin k'a kan i tɛ sabali baasi tɛ ayiwa baasi yafa ma n tɛ yafa n b'i deli Ala kama a kɛ Ala kama i ka maa t'a fɔ ma n tɛ yafa o ma ɲi sa yafa ma n b'i deli n yafa la an ka taa Ala ka barika d'u ye ami Bakari maa 4 cakɛda min n'o ye ayiwa sanubɔ dingɛ ye Bakari k'a dɔn maa 4 ɲɛmaa kun b'u la a bɛɛ lajɛlen kun ye gɛlɛya sɔrɔ sabula u ni Mali kun fɔra ɲɔgɔn kɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn juma tɛmɛnen ɛlɛ ni ayiwa kiiritigɛla k'u ma ko fulukan Bakari k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen taara u ka so juma tɛmɛnen sigi kun kelen don ka nin kɔnɔ o sabula dɔ bɛ maa 4 nin o belebele jamaja bunsiba dɔ ye an n'a tun bɛ ɲɔgɔn ye sport kɛ terrain kan sport kɛ terrain Korofina terrain o tɛ Korofina ye i yɛrɛ na kuma bara mililen fɔ daminɛ ayiwa yafa Korofina terrain bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ cogo di an kun bɛ ɲɔgɔn ye yan bɔlɔlɔntɛrɛ bɛ yen de o bɛ yen dɛ wulada fɛ an bɛ taa n tura ye ɛnkɛ o sport kɔnɔ o ye wajibi ye o nin bɛɛ ka taa tu ye Ala k'i kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma amina yarabi ya Rabbi Ala k'i kisi ne ko ma ko appel min bɛ kɛ sɔgɔmada fɛ n'an wulila kabi 6h25 i b'a dɔn an b'an sigi an bɔbɔrɔw de kan sa fo 10h la hawla Allah
Bakari ko be yi iyo ko ble yi nyana ko yi ala gi she wore I ka sabani kala ina yela basa angata ya Allah Bakari sabani kala ko akoko ode la I bole kana ja inine idimine do ne koro e bere wele ne be sega fle la I datige ne na e tara ne la ala musa do ne baraki wele e ta mo wele wati una gelewo be fo ma ni bole ga fian zoro e wele ki ko telephone di bolo ne I ka téléphone koro me boku dawa ka bi ko depuis le 14 novembre le téléphone ne saki di bo ne iko ko ne mati laje tara wa ne afie de ne afie mo ne tida kaso mo la mala je ne tara be me ga blay ayo te parce que dey manga fa no ni ne tara I dungodu wallahi ni mbora pigiri bi kana wallahi mbi tinya de fie ni ne tara nga mal ndara kabina le ndara kaso bala shi mbora doro siro mo kerana abinji abitige c'est-à-dire que limania de bembla peu ayo odila nya fio en si seru ko na enya o nya fa ngondo ko bi ya fa man dita de ma kum de nga tare domina libere la ay nyanya tare jondala ko fe Boubacar Betraoré go président ana nana kana njo girila ago ko maki mi koroge wa ngo mangi tabe fega nya wa obe kuma yelama de fega ange mbale fana afana blala o blala ge ne beta domino wa sura fiya boda dila le ma 2 semaines yayi aywa ala ka na kishi ndogoni aya ka sebenu na ka kuma tugo donza de anga data ika kuma de gaja bo sirigi plus era wati be ngati be bo sirigi barku gold sanu bo dinga do ay ka do ajere je kulu Philippe mani mali ni nyanje nga wuli ka jonna na bolo da ka nyon kuma nyonya ngona afora u ka nyema chenani minene kundo ko lu datu lu blala bo siri ko ki boy benga ngore bolo no blackero la sabla bargu goldu sona gouvernement e fon vofo u sono bele jele ma ay wa mi ngoni mbato ay bo bi sey kana akoni ni ya takalaje lulu ugonkoto watirgi kado anyana sanu bodinga ka dogo farafina babulu inga odela ikado to bu yera masofiu sabla nyema kepmbo ko o songero fana maka margo bisro odo yaro malik mba no fe kwa ka mine ka do kasula songero fana ma yara kunyo kuchukusu ke ma fora kwa kana saw ko gele abana to blendo le MCR e tade de jana mena ne ko tu avais un blanc là-bas ye to bu do ya matwa wi suraka ku o chamba de dora dume nga janale de chwa wala ne to ko betugola oga o yo murtani ngai Bosiri fasiri ba ko akika do bengera iye chemi ndo ko fo do dre marque briso bosiri ika do sharia fon fo ani jalaki fon fo kumba no fe o wulila u yera fana o kungembe ku nibo o jense na ni tomba minumbe no lu bi shara koko fo fana kungelembe ka wulika jo ninga mali wele u ya jira ka fo fana yo bla o temene ngofe u ka sanu toni saba o de minene kundo mali bulu ka fe kala kabla marala wasirigi ikado mali jena ko duma o mali e waru fo fosa wasirigi ikado songera ni bela jele mo ben besara duru koro minum be obisara kura yere fana do farala ukanga war mizara wa 100 milliards bawu 2000 et quelques milliards par an la hawla o de bedi anda nyina o wasirigi ko de mini kura mo kuma fo ka te sra sro ni ta na fa de yoro ngile ange ya fo ko ko de mini 2023 wasirigi ikado o de ko ni bamani uku jena nai mali yere fo fosa olu jena no yo ba besara eleni ikado ukato esha ukuka barake mali ka nafulu kadi ni nguye sebenye anye mi mbo sorde bamako kono e bamako wula ande ta medi fafe itonga tezara premier mi obebe ngumbo o mi kwa yawo itonga o mi mbala chugo bedi karamo to watmara ni entega do ni sababu go sababu no kama ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau lu fana ye kuna foni nzoro YNPC aka kuna foni disra o jaba la ba konnana ni ya laje ba ye ka fo abenyin ka kle dama dobo mi YNPC e ko amanya ma kura soro wa nyama kura yi akoni aka sugandi ka bla YNPC nyama la asorola anga ministru ka la dala nyoye mi no bola ka ke no baro ko tle mo an woro temeli
san 2025 n'i y'a lajɛ kɛnɛ in a bonya minɛ kun t'a mɛn ka di an ka caman fanga ɲɛmaa ma général d'armée Assimi Goïta nka n'i y'a lajɛ fana maa min n'o sugandila o de ye administrateur civil n'o ye Idrissa Bakari Jara ye Jarakɛ jɔn ko ala a sugandilen ka bila INPS directeur général n'o y'a ɲɛmaaya jɔyɔrɔba ye maa bɛ se k'a fɔ fili ma k'a la bawo min ye maa kofɔlen ye a bɛ baara in a bɛ caman dɔn a la nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko jɔnni yɛrɛ ye Idrissa Bakari Jara ye dɛ bawo maa min n'a bangena faaba kɔnɔna na yan kabi san 1971 wa min a kɛn bɛ ka furu kɛ den naani bɛ a bolo wa n'i y'a lajɛ fana a bɛ ɲini ka san 20 ani kɔ sɔrɔ baara in na bawo baara in ɲɛdɔn n'an k'a ma ko expérience o bɛ a la wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye nin directeur kura in ye diplôme n'o ye jɔnjɔn ye yamaruya sɛbɛn o bɛ a bolo n'an k'a ma ko diplôme de l'école nationale d'administration o kɔni min faso maliba kɔnɔna na yan o kɔni a y'o walanw kɛ ni ka taa o sɛmɛ master en droit international a taara o fana jaso Limoges n'i y'o fana lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ a ma dɔw ma dafalikalanw o caman sɛbɛkɔrɔkɛla a fɛ waasa min ye jamana ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamali baaraw n'a bilal'o la a kana kɛɲɛ wa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ adamadenw yɛrɛ kan ka mara ni hakilina ɲuman min ye min ye forobaca ye a cakɛlaw kan ka sira tilelen jɛlen minnu minɛ nin kalanw bɛɛ lajɛlen kɛla a fɛ n'an ko a ma ko formation internationale en gestion et management public bɛɛ lajɛlen b'ale kɔ ma ko fɔlen a dilankodɔn bɛ ni fɛn min fana ye baara a tɛ tulonkɛ a la wa n'i y'a lajɛ n'o ye Idrissa Bakari Jara ye chevalier de l'ordre national fana don o jɔnjɔn ni ka o ta la ni ka taara a disi la ka sabu kɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye wa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye maa kofɔlen ye k'a sugandilen min filɛ nin ye ka bila INPS ɲɛmaaya bulon o kunna a bɛna kɛ sabu ye min ye INPS tɔndenw ye n'an ko ma ko asirew olu ka baara minnu bɛ yen n'olu bɛ balan na a ka se ka o caman bɛ yen ni ka se ka fura ɲini o la min ye baarakɛlaw yɛrɛ INPS kɔnɔna na a mana kɛ faaba kɔnɔna walima an ka marabolo kɔnɔna ye a ka se ka ninkura fiyɛ baara yɛrɛ taabolo la waasa nimisi waasa o ka se ka sɔrɔ bada nin ye n ko sɛbɛ tuma min na y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ INPS kunnafoni sira kan bɛ kelen kɔni f'i ye Bamakɔkaden maa kalannen n'a kɛra ɲɛmaa ye a da tɛ to a la dɛ siga t'a la a caman tɛmɛna Lasana Njayi min tun bɛ Sotelma na i m'a naɲini daminɛ ayi yarɔ olu tɛ fana bilen n tɛ ɲinɛ de o ayi ne tɛ ɲinɛ n tɛ ɲinɛ c'est-à-dire Bamakɔ i bɛ n'i ka kuma dɔ sɔsɔ yan dɛ ko cogo di e ko n'i y'a ye tɛ ka maa min tɔgɔ fɔ ka tugu ɲɔgɔn na tuguni k'i b'a sɔrɔ k'o fɔmalen don ayi e m'a faamu ani wale ɲuman dɔnni tɛ kelen ye Lasana Njayi Sotelma Bamakɔkaden don maa kalannen ba tu as vu il a laissé des traces Papou ministre Papou Touré il a laissé des traces a ka ɲi sa an ka k'a ɲɛ de f'i ye sa waati kɔrɔlen don Mohamed Kulubali douane na tu as vu Bamakɔkaden don ka wolo Kɛnzanbugu ka mɔ ye Mohamed Kulubali jɔnni voilà tu connais pas les grands cadres de ce pays ne t'u dɔn koyi n b'a k'a f'i ye de ne t'u dɔn i tɛ ala n'u f'i ye sa ne ko e ka na ɲini sa an ka taa ni ne bɛ na ɲini an ka taa kabini kelen i y'u ko sa ka taa ni an ka taa e ko waati a ma muru ye an t'a bila yan kelen t'e bolo wa kelen bɛ n bolo o kalan kɛ ka ɲi sa an ka bila an t'a bila waati dafara waati k'i k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan ni tɔw dunna su in na 20h segin bɛ kɛ nin kan 21h ne bɛ segin ka na ni ala sɔnna min ye ayiwa bamanankan jɛmukan k'o bolo da sisan Burapele n'a jɛɲɔgɔn farikɔnɛjɛ Blan Joe Blan Gaye u bɛ n'u da don la ni min ma gagné o tɛ dɔ ye dɛ dɔn n'a t-shirt tun bɛ yɔrɔ kofɔlen in na ye o Stade Malien min wa yɔrɔ fɔ kofɔlen o yɛrɛ kalalafili man di ye terrain na ne tun bɛ sigi dɔrɔn kan kɔ bɛ o sɛbɛnni yɛrɛ de ma ten an kɛ ne ko an tun bɛ télé lajɛ yan an tun bɛ télé lajɛ dɛrɛ ni kuran nana 18h an bɛ 20h journal lajɛ Bokar ala k'i kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma koyi
i pasara di dɔgɔkun filɛ k'i pasata ala k'i kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ko cɛni ala k'i kisi amina yarabi Bakari k'i k'a dɔn sini ni ala sɔnna an b'i ye kɛnɛ ka Sekukɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali yanni i ka fɔ ko sini an bɛ y'a dɔn kuma daminɛ kɔnɔ an ye foli kɛ min ye maison de la presse président ye ka taa se ASEF président ma ka taa se jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kunnafoni di sira ninnu kɔfɔ kɛnyɛrɛye fara forobaca kan nin bɛɛ lajɛlen de wulila k'i cɛsiri an bɛɛ maa ma to ko a wa i yɛrɛ dɔgɔmuso n b'o fɔ han Pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale bɛ baara kɛ yen maître Awa Jabati an kɛ ale bɛ yen de a bɛ yen de kɛ a kuma e ka mandat dépôt ma fɔ a ɲɛna a se tɛ an kɛ e bɛ ɲinɛ min kɔ procureur bɛ se ka maa datugu maa tɛ se ka maa labɔ juge de bɛ maa labɔ ala kana nin fɛn ninnu maa ka nin fɛn ninnu ɲɛdɔn koyi ala k'an ni silamɛw kisi a ye ne kɔni b'a dɔn kɔni ala ka kulɔlɔ 100 dɔn an cɛ n'o tɛ ne kɔni n dola nin wo in na Alahu akibaru a daji tu ka b'i da kɔnɔ e yɛrɛ ka t'i sigi ka heure 1 ni heure 2 kɛ o ka sigilan kurumani in sanfɛ a fɔ safuru la hawla a ma nɔgɔ o fɔ n ko i bɛ to ka yɛlɛma jugu n'a ka di tu awuzu billahi mina shaitan ala k'an kisi a ma ya rabbi ala k'an kisi a ma ala k'an bɛɛ kisi a ma ala k'an bɛɛ kisi a ma amin Bakari k'a dɔn Hamɛd Jakite kun bɛ ayiwa nɛgɛw la Sylvie Vartan ale kumana k'an jaw ta kunnafoni laseli n ka cɛ nana sa Bakari Sidiki ani Dafa Tunkara wa salam